niti Mamadu fenete fedinya na Mamadu Alakira bangena Abdullahi de bangena Amba Aminata de kira bangena Muhammadu Alakira bangena Minumbi kira feata nufle Abangena Makankalu de kira bangena Alakira bangena D'accord, bismillah, ma fazoubila minashitana rajim. Bon, ka foli bila aw yɛrɛw ye, ka foli bila nabaga bɛɛ minnu ma kɛnɛ sɔrɔ, ka foli bila olu fana ye, ka foli segin ka taga an karamɔgɔ ma n'o ye Sherifu Usumani Mara Hayidara n'a ka denbaya ye. Donc nisɔndiya min bɛ ko n'i ko nisɔndiyabagatɔ ka tasuma fiyɛ n'a daji m'a faga, nunji b'a faga. Franchement, Mawuludu kɛnɛ an tɛ se ka a fɔ k'an bɛ fɛn fɔ a la, an kɔni b'a dɔn dubabu jaabi kɛnɛ dan don, o dalu caman b'an bolo. Donc ni an ma dɛsɛ a man d'an ye a ka fɔ an kɔ. Donc an bɛ foli bila bɛɛ la, bon ka tila ka dubabu kɛ karamɔgɔ n'a ka denbaya ni ansaru minnu ye kɛnɛ sɔrɔ. Donc bɛɛ ɲuman nana hɛrɛ la, Ala ka tila ka bɛɛ ɲuman segin hɛrɛ la, basi kana mɔgɔ si sɔrɔ. Ka tila ka dubabu kɛ an jamana in ye, actuellement an b'a dɔn a ma nɔgɔ. Donc an bɛ jamana in yɛrɛ kalifa karamɔgɔ mɔkɛ ani kira yɛrɛ ma, Ala yɛrɛ ma. Donc Ala ka bɔda ɲuman di an ma, Ala ka to san wɛrɛ nin kɛnɛ in. C'est-à-dire o k'a sɔrɔ an bɛ état min na san, o k'a sɔrɔ o banna san wɛrɛ, kira yɛrɛ bonya kama ani nin kɛnɛ bonya kama, sɔlala Muhammadin. Alhamdulillah rabbil alamin, hamnan ko ka ca na, mais an bɛ kelen ta. Hamnan ko o min an bɛ dugawu kɛ fɔlɔ ka Ala fo k'a barikada, ka kila fo k'an wurubagaw fo. N'o bɔra an bɛ Sherifu Usumani Mara Hayidara fo, a ka cɛsiri la vraiment cɛ ɲɔgɔn ye balo quoi. I b'i sigi i t'a ɲɔgɔn je. N b'a ɲini Ala fɛ Ala k'a mɛn an ɲɛfɛ, a kɛla ɲɛma ɲuman Ala kɛ kɔmɔgɔ ɲuman ye, cibaga yɛrɛ kana kosɔn sallallahu nabiyu. Bon, nous sommes fari funulen non parce que araso ka bangili a tɛ kɛ bɛɛ ɲɛna, a tɛ kɛ siɲɛ fila donc ne mɔgɔ min y'a sɔrɔ siɲɛ kelen siɲɛ fila o ye Ala tanto ye. Donc Italien o ye ne bila ka na ko n kana président présenter. Donc n jɔyɔrɔ fana Ala sɔnna fana n b'a fɛ k'o jɔyɔrɔ fa Ala fɛ. N b'a ɲini Ala fɛ aw min yɛrɛ journalistes ye Ala k'a bolo mɛn a ka baara la. N b'a ɲini Ala ka kɔrɔta d'an ma. Mawuludu Ala k'a damana hɛrɛ la ka kuncɛ hɛrɛ la. An b'a ɲini Ala fɛ basigi bɛ lamɛn jamana kɔnɔ, Ala k'a jɛ basigi bila jamana kɔnɔ, Ala k'an sɔn sabaari la. Karamɔgɔ kala ɲɛmɔgɔ ɲuman Ala kɛ kɔmɔgɔ ɲuman ye, cibaga yɛrɛ kanu kosɔn sallallahu nabiyu. Espagne délégation ɲɛmɔgɔ o ye ne, Ala sɔnna k'o nɔgɔya an ye bi, an nana an jɔ kɛnɛ kan, kɛnɛ min alhamdulillah bɛɛ bɛ Ala deli ka se kɛnɛ in kan. Nka minnu y'a sɔrɔ an bɛ Ala deli Ala k'an bɛɛ ɲuman na hɛrɛ la, k'an bɛɛ ɲuman segin hɛrɛ la. Minnu fana m'a sɔrɔ Ala ka san wɛrɛ ta nɔgɔya an n'u ye, kira n'a so kama sɔli ala Muhammadin. Mami mi kira fene bo fe niti Mamadu fenete fedinya na Mamadu Alakira bangena Abdullahi de kira bangena. Bon, délégué là kana ka bɔ Guinée équatoriale, kana Guinée équatoriale représenté ba Mali ba in kɔnɔ yan nɔ ɲinɛ san 2019 kɔnɔna na. Kɛnɛ min ni bɛɛ lajɛlen b'a ɲini Ala ka sɔn k'i bɛn ni a ye. O la an bɛɛ tɛ se ka na ɲɔgɔn fɛ ni minnu ye yan sɔrɔ o kumana olu bi dugawu kɛ ka hakili to kɔfɛ mɔgɔw la. An bɛ dugawu kɛ minnu ma yan sɔrɔ Ala k'an n'u hami bɛɛ dilan. Sani n ka tɛmɛ n bɛ dugumakolo pɔnti fo fɔlɔ Bazidan ka safinɛ kuruba cɛ min ni m'i ko a la i ka fini ni nɔgɔ bɛ taa i bolo a Seydi Sherifu Usumani Mara Hayidara an nana k'an branché tonton Musa Fɔnba k'an branché k'an ka courant bɛɛ lajɛlen branché ka se ka taa an kɔfɛ mɔgɔw fana charger. N'an nana o kɛnɛ kan nisɔndiya min bɛ na bi n'i ko n k'a bɛɛ lajɛlen fɔ n daji ou bien nu o n'i ka tasuma faga. O kuma la an b'i yɛrɛ fo i ka baara in na k'Ala deli Ala k'aw bolo mɛn a la. A bɛ baara min na an b'a kalama, an b'aw filɛ kosɛbɛ télé Sherifu la Ala k'aw yɛrɛw mɛn. An ka tɔn in Ala k'a jɛnsɛn k'a faamu di bɛɛ ma, bɛɛ ka se ka nin faamu. Parce que fɛn min kabakoya bɛ ne la mɔgɔ dɔw ma nin faamu, ko dumanba dun don, lafiya don. N'i y'a faamuya la diɲɛ bɛɛ bɛ lafiya. Ala k'a faamu di bɛɛ ma. Kuranɛ bonya n'a barika la sɔli ala nabi. Alhamdulillah nisɔndiya min b'an na a tɛ fɔ ka ban. Barisa n'i ye jama yɛrɛ kɛcogo o yɛrɛ o b'an nisɔndiya ko bɔ. Parce que depuis 20 heures anw sera yan nɔ an ɲɛ b'a la yɔrɔ bɛɛ fara ka ban. Vraiment aw kɔni an nisɔndiyara kosɛbɛ an wasara kosɛbɛ. Folikan bɛ ne bolo ka sanga ni Mawuludu ye o ye nisɔndiya foli de ye ani barikada foli ka Ala barikada k'a fɔ k'a barikada a ye nɛɛma min k'an ye n'an ka kiraba sɔrɔli ye ka tila ka mɔden bila anw fɛ diɲɛ laban na tumana min na diɲɛ ɲagaminen don ni Ala sɔnna karamɔgɔ nana ka na an wele
an sera ka fara ɲɔgɔn kan ni yɛrɛ ye terrain cogo filɛ i b'a dɔn ko nisɔndiya kan ka sɔrɔ donc o farifoni ani o nisɔndiya ala min anw karaba ka tugu a kɔ o nisɔndiya de bɛ anw na Burkina Faso. Mami mi kira fene bo fene te Mamadu fene te fedinya na Mamadu ala kira bangena Abdullahi te kira bangena. Ayiwa ngone ni sodiyalen don kosɛbɛ mɔgɔ ka kuma don ko ni ko ni sodiyabagatɔ ma ka tasuma fiyɛ n'a nunji ma faga daji b'a faga ani sodiyalen don ka sababu kɛ jama nana a cayara san o san komi aw b'a kalama ɲinan ta de ka ca ka tɛmɛ salon ta kan wa san wɛrɛ ta ni Ala y'o yira mɔgɔ min na i b'a sɔrɔ fana jama ka ca ni ɲinan ta ye mais jama caya in dɔrɔn tɛ ani sodiyayɔrɔba ye mun ye karamɔgɔ Ayidara ye wele mun lancé a ye wele mun lancé mɔgɔw y'a mɛn a faamuyana o de la jama nana o de nisɔndiya banna parce que mɔgɔ minnu bɛna ta mɔgɔ kelen tɛ ninnu na ko mun bɛna wari nɔfɛ mɔgɔ kelen t'u la mun bɛna sanu nɔfɛ bɛɛ nana ko Ala a n'a ka kira donc o Ala kama ko a n'o kira kanu o de nisɔndiya banna parce que mɔgɔw nana o kira mun kama o kira ka bangeni kisi ni nɛɛma ma ale ka bangeni de ye su in na ye donc jama bɔra diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ Allemagne Faransi Europe jamanaw kan Asie jamanaw kan Chine mɔgɔw bɔra farafinna jamana bɛɛ kan arabu jamanaw kan mɔgɔw nana ka bɔ diɲɛ fan bɛɛ fɛ nin bɛɛ nana kira kanu de kama nin b'a yira na k'a fɔ an bɛ sira mun kan ni Ala sɔnna a ma sira in a b'an laban fo arijinɛ kɔnɔ o kɔni o y'an nisɔndiya kunba ye an kɔni an b'a dɔn a daminɛna hɛrɛ la cogo min na an bɛ dugawu kɛ Ala k'a laban hɛrɛ la o cogo kelen na. D'accord, auzubillahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sallim. An bɛ foli fɔlɔ an karamɔgɔ la Seyid Seydi Usmane Madani Ayidara an b'a fo ka barika la ka dugawu k'a ye sijan ani kɛnɛ ani lafiya Ala k'o di karamɔgɔ n'a bɔnnaw ma k'u kalifa Ala ma Ala min tɛ kalifa tiɲɛ ka dugawu kɛ nabaga bɛɛ lajɛlen ka ɲini Ala fɛ bɛɛ ɲuman nana hɛrɛ la Ala ka bɛɛ ɲuman segin hɛrɛ la ka ɲini Ala fɛ baara min bɛna kɛ Ala ka bɛɛ kɛ Ala sago ye n'o bɔra yen an bɛ Ala le fo ka Ala barika la komi aw yɛrɛ b'a kalama cogo min na mɔgɔ o mɔgɔ bɛ na yan a bɛɛ bɛ na Ala le kama. Mɔgɔ dɔw bɛ an fɛ yan mɔludu na o bɛ si kare kɔnɔ dɛbɛn kan mais n'u taara u ka so a b'i kamana gan k'a fɔ nin bɛ la nin étage modèle kɔnɔ ka tila k'a ye a bɛna la kare kɔnɔ poussière la yan duguma a b'i kamana gan i b'a ye dɔrɔn Ala ko le ye tiɲɛ ye an b'an karamɔgɔ fo ka barika la a ye wele min la a wele sera a mɛnna a faamuyara mɔgɔw fɛ o kama jama nana. Karamɔgɔ ye mawuluduko kuma damina waati min na n'i y'o jateminɛ ka na bi filɛ i b'a la tanu k'Ala barika da donc an b'a lɔn an karamɔgɔ ye kumakan min fɔ adamadenw y'a mɛn o y'a faamu donc o nisɔndiya le bɛ ne la ka fara nisɔndiya min kan tuguni o ye jamana kɔkan min ye Mali kɔkanna ye jamana 38 o bɛɛ lajɛlen ka an karamɔgɔ ka kumakan jaabi donc sunna jamana 29 de bɛ kɛnɛ in kan donc n'Ala sɔnna yanni denkundi cɛ a tɔw bɛ na nisɔndiya tɛ tɛmɛ o kan o bɛ diinɛ ka kɔrɔta le yira o bɛ an karamɔgɔ yɛrɛ ka maabaya le yira voilà o kɔfɛ ne yɛrɛ ye bɛ bɔ Côte d'Ivoire an bɛ yɔrɔ min na comme sisan carré min bɔra yen ka don Mali kɔnɔ o ye carré 64 voitures t'o la bon mun yɛrɛ ka surun Mali la n'u bɛna motow kan o t'o la bon n'Ala sɔnna yanni denkundi cɛ caman fana bɛna ɲɛsin Bamako ma ka na bɛn ni dugawu karan ye donc an bɛ dugawu k'o ye Ala ka o bɛɛ lajɛlen ɲuman don hɛrɛ la an bɛ dugawu k'an karamɔgɔ le ye sabu baaraba sugu nin a tɛ kɛ ni kɛnɛya tɛ an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka kɛnɛya ɲuman di an karamɔgɔ ma ka si jan d'a ma an yɛrɛ min y'a lamɛnbagaw ye ka si jan di an yɛrɛ ma an y'a lamɛn sɔli ala rasulillah. Mami mi kira fene bo fene te Mamadu fene te fedinya na Mamadu ala kira bangena Abdullahi te kira bangena. Ni ko nka nisɔndiya fɔ ka s'a dan la hakɛ t'a la ka sababuya kɛ hali k'a da kɛnɛ in yɛrɛ yeli ma o ɲɔgɔnna nisɔndiyaba tɛ yen surtout nɔrɔtigi fana bɛna an bɛna ɲɛ da o kan kɛnɛ nɔrɔma in kan ka bɛn ni bangeni nɔrɔ ye dan foyi t'o la ni ko nka nisɔndiya fɔ hakɛ t'a la quoi a foyi t'an bolo ka dugawu k'an karamɔgɔ ye ale mun ye nin kɛnɛba in kɛra ni sababuya ye an bɛ dugawu k'a ye sijan ni kɛnɛ ni labanko ɲuman Ala k'o d'an ma
a bɛ mun ɲini diɲɛ ani lahara Ala k'o dilan n'a ye a bɛ siran mun ye Ala k'an n'a kisi o la Ala ka hɛrɛ kɛ naba bɛɛ lajɛlen ye jama nana hɛrɛ la cogo min Ala k'u ɲuman segin hɛrɛ la ka t'u ka denbaya la ka nin ɲɔgɔnna caman kɛnɛya an ka jɛ k'a kɛ an karamɔgɔ fɛ wasa kɔnɔna na ani kɔrɔta ni farifoni na an tɛ nimisa fiyewu Ala k'o sabati an n'a ye donc an b'aw yɛrɛ fo ka dugawu k'a ye Ala k'a bolo mɛn a ka baara la an bɛ naba bɛɛ lajɛlen fo ka dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen Ala ka san caman yira an na Ala k'o kɛ an karamɔgɔ yɛrɛ bonya kama Ala k'o kɛ Mustafa kama sallallahu Muhammad nisɔndiyakan min bɛ n bolo ka lase kɛnɛ in kɔnɔ yan kɛnɛ in yɛrɛ ye cogo vraiment o ye nisɔndiya kun bɔ Ala ye sira nɔgɔya an fana ye ka na mawulidu kɛ an karamɔgɔ fɛ n'o ye Sɛrifu Usumani Madani Hayidara o fana y'a dama nisɔndiya ko ye an ɲɛ bɛ organisation na cogoya min na fana nin fana ye nisɔndiya ko ye sabula salon ta Ala y'o jira an na yan bon an ɲɛ b'a la fana ɲinɛn ta organisera cogo min na tiɲɛ yɛrɛ la bolofa fana bɛ o kan donc an bɛ dugawu kɛ Ala ka nin kɛ ɲɛta ye vraiment ko in hali bi Ala ka barika don a la an karamɔgɔ Ala k'a kisi yarabi Ala ka sijan ani kɛnɛ laban ɲuman d'a ma mawulidu caman bɛ Ala bolo Ala k'o jira an na Ala ka kira kama sɔli ala rasul bon nisɔndiya min bɛ ne bolo ka lase an bɛ foli fɔlɔ an karamɔgɔ la n'o ye Sheikh Sɛrifu Usumani Madani Hayidara ye Ala ka sijan ni kɛnɛya d'a ma Ala ka laban ɲuman d'a ma yarabi mawulidu caman bɛ Ala bolo Ala k'o jira an na vraiment nisɔndiya bɛ na parce que ka da ka organisation yɛrɛ cogoya a ye ne diya fo ka dama tɛmɛ an bɛ mawulidu kɛla ma an ma ɲinɛ an ta ye ɲɔgɔn na y'a la quoi an bɛ foli lase organisateur mɔgɔw ma mɔgɔ minnu ko labɛnna n'u ka ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen an bɛ foli lase bɛɛ lajɛlen ma o folikan de bɛ ne bolo ka lase aw bɛɛ lajɛlen ma Ala k'aw yɛrɛ bolo mɛn a ka baara la Musafa Ala k'a bolo mɛn a ka baara la maa min bɛ kira fɛ ne b'o fɛ ni tɛ Mamadu fɛ ne tɛ fɛ diɲɛna Mamadu Ala kira bangena Abudulayi de kira bangena fɔma an bɛ fɔ ka télé sirifula fɔ k'an ka ɲɛmɔgɔso fɔ k'an karamɔgɔ Sɛrifu Usumani Madani Hayidara a n'a ka denbaya fɔ an bɛ tila ka Ala barika ka kisi nɛɛma ɲini an Ala fɛ a ka jidi kira n'a so dongow fɛ fɔma ɲinan ta in an ye hakilinaw de sɔrɔ k'a ye k'a fɔ san o san dɔ bɛ fara jama in kan labɛnw sabatila parce que kabini kalo 3 ka kɔn bi ɲɛ an ye réunion daminɛ o réunion kɔfɛ an nana ESAD nin na yan fɔlɔ ka munumunu ko 2 kɛ k'a la kɔlɔsi mun ni mun bɛ yan mun kan ka kɛ labɛn ɲuman kan ka sabati bon san o san an bɛ bɔ Nizeriya an bɛna Mali la an bɛna fara an karamɔgɔ n'a ka jama kan ka événement kɛ événement kɔfɛ an bɛ dugawu kɛ an faso Mali ye ka dugawu kɛ farafinna bɛɛ ye ka dugawu kɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen ye donc an b'a ɲini Ala fɛ hakili ɲuman ni faamuyali ko ɲuman Ala k'o di an fasolamɔgɔw ma Ala k'an faso kisi k'a tanga ka farafinna kisi k'a tanga diɲɛ bɛɛ kisi ka diɲɛ bɛɛ tanga mawulidu in daminɛna hɛrɛ la yarabi Ala k'a ban hɛrɛ la Ala ka bɛɛ lajɛlen ka laɲini sabati ka bɛɛ lajɛlen ɲuman sigi ka taa e sigiyɔrɔ la a kɛrɛnkɛrɛnnenya an b'an profiter an bɛ télésirifila fo u y'an bɔ ɲɛnafin na parce que an bɛ Nizeriya an bɛ journal lamɛn an fɛrɛ ma o bɛ an faso Mali u b'o ɲɛnafin bɔ an na donc an bɛ télésirifila fo o la donc an b'a fɔ ko salamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu an fana san o san an bɛna Mali la an ka karamɔgɔ fɛ ne ye Gana Ansaru ka président le an fana nana Magududu an karamɔgɔ fɛ an b'a ɲini Ala fɛ sa Magududu ni aldamina na hɛrɛ Ala ka kuncɛ hɛrɛ la bonya ni karama wasa ani kɔrɔta ni wasa Ala ka kuncɛ hɛrɛ la n'a bagaw ka bɛɛ ɲɛma sigi ka so sɔrɔ hɛrɛ an bɛ dugawu kan ka karamɔgɔ sa si ani kɛnɛya ni lafiya Ala ka danna ka denbaya ma Mali Ala ka basigi Ala ka basigi Ala ka basigi ni ci la hɔrɔma salli ala rasul maa min bɛ kira fɛ ne b'o fɛ ni tɛ Mamadu fɛ ne tɛ fɛ diɲɛna Mamadu Ala kira bangena Abudulayi de kira bangena kana mawulidu kɛ an karamɔgɔ fɛ n'o ye Sɛrifu Usumani Madani Hayidara ye vraiment ne yɛrɛ kɔni ne nisɔndiyara kosɛbɛ ne nana ka jama ye ne yɛrɛ la ne nisɔndiyara ka ni jama fasugu fara ɲɔgɔn kan vraiment ni Ala ko tɛ ne yɛrɛ la a ka gɛlɛn quoi bon an kɔni ta ye dugawu kɛ de ye vraiment maa maa y'i sen bɔ i kɔnɔkɔrɔ ka na mawulidu kɛ an karamɔgɔ fɛ yan fɛn min m'u natɔ sɔrɔ o kana u taatɔ sɔrɔ yarabi an y'u bɛɛ kalifa Ala ma Ala min tɛ kalifa tiɲɛ an faso n'o ye Mali ye yarabi Ala ka bɛn don a kɔnɔ Ala ka basigi don a kɔnɔ Ala ka bɛn don diɲɛ jamana bɛɛ kɔnɔ jamana Ala ka hɛrɛ k'a ye Ala ka hɛrɛ kɛ diɲɛ jamana bɛɛ ye Ala k'o kɛ kira Mamadu yɛrɛ bonya kama Sɛrifu la yɔrɔma kosɔn donc n bɛ Ala fo ka Ala barikada Ala min ye ɲinan mawulidu jira an kɛnɛ ɲɛna san wɛrɛ ta b'a Ala bolo Ala k'o jira an kɛnɛ ɲɛna an b'an ka sababu ɲuman fɔ n'o ye Sɛrifu Usumani Madani Hayidara Ala k'an nafa n'a barika ye Sɛrifukɛ min kɛra sababu ye k'an bila sira ɲuman kan
anw ye denmisɛnnin de an tɛ hali san 30 sɔrɔ an y'an yɛrɛ di Ala ma an y'an sen bɔ ko bɛɛ la ka ko bɛɛ se to a ye k'a ye k'a to yen o sababu y'ale de an b'a fɔ k'a barikada Ala k'a kisi a jugulamɔgɔw tɔɔrɔ ma sijan ni kɛnɛya b'a Ala bolo Ala k'a d'an ma Ala ka laban ko ɲuman ni Ala ka laɲiniw sabati Ala ka laɲiniw sabati a b'an dɛmɛ ni dugawu ye a b'an dɛmɛ ni dugawu ye kosɛbɛ Laginɛ Ansaru ka se ka sabati miiriya min b'an na an ka se ka Mali yɛrɛ dan baara rɔ an kɔni an nana yan an nisɔndiyara kosɛbɛ dumuni ma dɛsɛ ji ma dɛsɛ vraiment ko organisera ka ɲa an nisɔndiyara kosɛbɛ an b'a Ala fo k'Ala barikada a kɛtɔ b'a la sallallahu alaihi wa sallam vraiment Mawudu n'an ko k'an bɛ kuma kan an tɛ sin ka ban quoi an kɔni bɛ Ala barikada Mawudu hali b'an bɛ Ala deli de mɔgɔ minnu nana hɛrɛ la Ala k'u wuli hɛrɛ la mɔgɔ minnu bɔra ka taa diɲɛ fan o fan ka na Mawudu kɛ wallahi Ala k'o bɛɛ lajɛlen segin hɛrɛ la karamɔgɔ Haidara yɛrɛ barika n'a bonya kama sallallahu Muhammadu Mami mi kira fene bo fe ni te Mamadu fene te fe dinyana Mamadu Ala kira bangena Abdullahi te kira bangena Alhamdulillah an nana kana Mawlud la no Ala kira ba ka bangeni ye an b'a ɲini Ala fɛ Mawludu caman bɛ Ala bolo Ala k'o yira an n'an karamɔgɔ la Ala ka n'a wasa Ala ka n'a kisi ka tila k'aw yɛrɛw fo k'aw barikada baara in Ala ka aw mɛn a la Ala k'a nɔgɔya ni Ala kɛra hɔrɔma ye sɔli ala Muhammad wa ali Muhammad an bɔra Allemagne ka na Mawludu la donc tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ dugawu an karamɔgɔ n'o Seydi Sumana Madani Haidara ye sini kɛnɛ bɛ Ala bolo Ala k'a di an ma ya rabbi Mawludukɛla bɛɛ la an bɛ dugawu bɛɛ lajɛlen ye mɔgɔ ma i nana yan i nana nako ɲuman ya rabbi Ala k'i ta ko ɲuman na donc an bɛ dugawu fana ɲini Mawludukɛla bɛɛ lajɛlen fɛ anw Allemagne sigibaw a kɛ gɛlɛn an bolo yala Ala kɛ nɔgɔya k'an bɛɛ lajɛlen ye assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh wala kun min y'an se a bi o ye ɲɛdimi de ye kɔdimi tɛ n'o de ye Mawludu ye an bɛ san caman bɔ k'a daminɛ depuis 2006 ka na bila ɲinana Muritani bɛ mɔgɔ deleke ka na Mawludu la ka na k'an karamɔgɔ fɛ yan kun caman b'o la a fɔlɔ n'i y'a ye mɛn ko silamɛya an yɛrɛ ka se ka faamu k'a dɔn silamɛya ye bɛn ni kelenya diinɛ ye o sɔrɔ an karamɔgɔ de fɛ o la an bɛ foli k'a ye ka dugawu k'a ye ka dugawu kɛ Mali yɛrɛ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya an fa jamana nɔ n'i y'an ye tunga fɛ sababu de y'an se yen mɛ an bɛɛ laban ye faso de ye ni faso ɲana ka di an bɛɛ an bɛ dugawu kɛ faso in basigili la an bɛ hami o de la kosɛbɛ. Mami mi kira fene bo fe ni te Mamadu fene te fe dinyana Mamadu Ala kira bangena Abdullahi te kira bangena an bɛ tanga ɲini Ala fɛ fɔlɔ ka bɔ setan tora ma n'an bɔra an b'an sinsin Ala taala tɔgɔ barikama ye Ala min ye fɔlɔ ye n'a de laban ye n'o bɔra an bɛ hinɛ ani nɛɛma ɲini Ala taala fɛ a k'o jidi Muhamadu ka a n'a ka so dun a n'a ka sahaba ɲɔgɔn n'o bɔra an tɛ ɲinɛ an ka sababu ɲuman kɔ n'o ye Baharu ka Baharu ye Samsul Huda a Seydi Usman Madani Haidara an b'a fɔ ka dugawu kɛ ka dugawu ɲini sijani kɛnɛ Ala k'o dan n'a ma man dɔ mana ne tɔgɔ ye Ibrahim Tamaru ka bɔ Togo ka bɛ taa Lomé ne ye Ansadine Pera de Lomé donc an nana Musapa Mawludu la an ka belebele fɛ an ye jɛyɔrɔ fɛ ne ye Seydi Usman Madani Haidara donc vraiment an bɛ kɛnɛ min kan an nisɔndiyalen don an fari fɔnnen don an bɛ dugawu kɛ Haidara ye sijani kɛnɛ Ala k'o dan n'a ma Ala ka n'a laban ɲa a y'an bila sira min kan an b'a ɲini Ala taala fɛ Ala k'an sabati a kan Ala k'an sabati a kan Ala k'o kɛ Ala yɛrɛ bonya kan Ala k'o kɛ kira bonya kan sallallahu alaihi wa sallam. Folikan min bɛ n bolo ka ɲɛsin jama ma ani an karamɔgɔ yɛrɛ ma n'o y'an sababu ɲuman yɛrɛ ye donc an b'a ɲini Ala fɛ karamɔgɔ Ala ka si ni kɛnɛya di an ma labanko ɲuman bɛ Ala bolo yarabi Ala k'o di ani a ma ka ɲini Ala fɛ diɲɛmaa ma se k'a dɔn cogo min na an b'a ɲini Ala fɛ yarabi halisa Ala ka diɲɛmaa kɛ k'a dɔn ka ɲini Ala fɛ yarabi jugu minnu bɛ a kɔ n'u ma ɲina n'u ko k'u ti ɲɛ a kɔ an b'a ɲini Ala fɛ yarabi Ala ka don da kumu b'u ɲina a kɔ jama min filɛ nin ye n'Ala sɔnna an sewale dɔ ɲina k'a sababu kɛ baara yɛrɛ organiser cogo ye o la an bɛ aw yɛrɛ kunnafonidilaw fo ni k'a bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn k'a bɛɛ lajɛlen barikada ka ɲini Ala fɛ yarabi Ala ka si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman di an kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma ni Ala kɛraba hɔrɔma ye sɔli ala rasul. An bɛ foli lase tɔnden bɛɛ lajɛlen ma ani an ka président n'o ye Abdramane Touré a n'a ka tɔnden bɛɛ lajɛlen ani an ka ɲɛmɔgɔba n'o ye karamɔgɔ Kurunde ye an bɛ foli lase u bɛɛ lajɛlen ma ale de kɛra sababu ye k'an ka se ka ɲinanta in participer donc o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ foli lase tɔnden bɛɛ lajɛlen ma ani an ka ɲɛmɔgɔba n'o ye Seydi Serifu Usmane Madani Haidara ye Ala k'a ka hakilila in Ala k'a faamuyacogo ɲuman di diɲɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma
a bɛɛ lajɛlen bɛ se ka jɛ ka kɛ kelen ye cogo min na k'a ka hakilila in bato ani aw yɛrɛ minnu ye kunnafoni ɲinina ye an bɛ foli lase a bɛɛ lajɛlen ma a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiriw la yarabi ala ka sejan ni kɛnɛya ala k'a di an n'a ma baara in nɔgɔya cogo ɲumanw bɛ ala bolo yarabi ala ko nɔgɔya n'a ye. maa min bɛ kira fɛ ne b'o fɛ ni tɛ mamadu fɛ ne tɛ fɛ diɲɛna mamadu. ala kira bangena abudulayi de kira bangena. nin fɛn in dɔ dara a mɛnna an jɔrɔla a hamina ka sababu kɛ jamana cogoya ye yana don ka se alihamudulilayi basigi komasera ka kɛ ka bɛn a don ma mali fan bɛɛ sera ka yazɔrɔ musa o nisɔndiya banna alihamudulilayi fana tɛrɛ nana fan yɛrɛ k'a sɔrɔ su yɛrɛ ma taa yɔrɔ si a kɛra kabako da bɛɛ lajɛlen a malo ni sira bi i b'a fɔ ko mali maa bɛɛ de bɛ yan i b'i ɲinɛ kɛlɛ kɔ i b'i ɲinɛ fɛn bɛɛ kɔ yarabi nin donba in ala k'a kɛ sababu ka kɛlɛ ban mali kɔnɔ lideri ye hakili sɔrɔ ka ɲinɛ ma olu tɛmu kɛ kɛlɛ ban ni ɲɔgɔn faamu ye ala k'a kɛ sababu ye k'a kɛ kɛlɛ ban ni ɲɔgɔn faamu ye mawuluden yɛrɛ bonya kama dasi t'an ka nisɔndiya la k'a bɛɛ fo ka bɛɛ barikada bɛɛ nana hɛrɛ la ala ka bɛɛ segin hɛrɛ la baara in ala k'a daminɛ hɛrɛ la k'a laban hɛrɛ la ala ka su yɛrɛ d'an ma kira kanu kosɔn sɔli ala muhamadu. Bon, vraiment nisɔndiya dan lo sunna samedi 26 mars la komi a yɛrɛ bɛɛ ɲɛ bɛ kɛnɛ cogo la an nisɔn ka di ni kira bangenen bi sunna an bɛ dugawu kɛ an karamɔgɔ ye dɔrɔn ko ala ka si diya ni kɛnɛya d'an ma si barikama ala ka d'an ma ala ka labanko ɲuman d'an ma an ka tɛ ka san o san an ka tɛ ka nin mawuludu kɛ nin cogo in na vraiment nisɔndiya dan lo an tɛ se ka dɔ wɛrɛ fɔ nin kɔ quoi salamu aleykum. Baasi foyi tɛ yen an bɛ ala tanu ka ala barika la nisɔndiya min bɛ na ayiwa bi ka mawuludi o nisɔndiya belebele bɛ na organisation kama ayiwa a fɔlɔ an bɛ dugawu kɛ karamɔgɔcɛba yɛrɛ ye n'o ye Sɛrifu Usumani Madani Hayidara ye labanko ɲuman bɛ Alahu Taala bolo ala k'a nɔgɔya ye a n'a denbayaw yarabi sini kɛnɛya ni lafiya ala k'o nɔgɔya ye ayiwa nisɔndiya min kɔni b'an bolo bɔ vraiment mawuludi ala n'a barikara ala y'a sabati diɲɛ na cogo min na an b'a ɲini karamɔgɔ ala k'a mɛn an bolo ten ala k'o dugawu jaabi ciba yɛrɛ kanu kosɔn sɔli ala rasuli. Nisɔndiya fanga ka bon n'an ye fili minnu kɛ a b'olu yafa an ma vraiment bi kɔni nisɔndiya don anw ye trésoriers de ye k'a daminɛ salon mawulu la ka na bila ɲinan mawulu la tɔndenw ye dasi kelen kelen ni fila fila duuru duuru mugan mugan min fara ɲɔgɔn kan ni ala sɔnna a ma sini kɛnɛ n'o ye alamisa nata ye ni ala y'o yira an na anw bɛna o jate bɔ conférence internationale kɛnɛ kan an karamɔgɔ yɛrɛ ɲɛna vraiment an bɛ dugawu de kɛ ɲinan mawulu a daminɛna hɛrɛ la an b'a ɲini Alahu Taala fɛ ala k'a kuncɛ hɛrɛ la an bɛ dugawu k'an karamɔgɔ si janni kɛnɛ lafiya ala k'a dan n'a ma mawulu an b'a ɲini ala fɛ ala kana basi foyi bɔ a la mɔgɔw nana ni hami min ye ala ka hami ninnu wuli an bɛna kɔsɛ ka taa an bolo don baara min na ala ka baaraw ɲɛ denbaya ta fanga ala k'o di an na ala ma ala k'o kɛ ala ye bonya kɔsɔn kira n'a somɔgɔ salimaw bonya kɔsɔn sallallahu alaihi wa sallam. maa min bɛ kira fɛ ne b'o fɛ ni tɛ mamadu fɛ ne tɛ fɛ diɲɛna mamadu. ala kira bangena abudulayi de kira bangena an ba aminata de kira bangena muhamadu. ala kira bangena minnu bɛ kira fɛ a tanu filɛ makankalu denkɛ kira bangena.